Tu n'es pas vieille de ɲɔgɔn ye sisan. Cɛ cɛkɔrɔba ni ba cɛ bɔ ni bile bɛ ne kan ka taa musokɔrɔba ka fura san. E ni ala cɛ e y'o ye e ni ba cɛ e ba bɛ se ka kɛnɛ cogo di e ba bɛ kɛnɛ cogo di den k'i ta k'i kali y'o ye i ba la. Cɛkɔrɔba bile di bɛ bile di ne ka taa fura san ka cɛ lamɛri man kɛnɛ dibi kuma jumɛn ka cɛ i tɛ se n'u ka bile di. E t'i kali ba la e ba man kɛnɛ e t'i kali ba la bile yɛrɛ bile den wari tɛ nin bile o jumɛn. Cɛ vieux kura ka pension ma jigin. E b'a dɔn mun mais ne ti pension di mais pension d'aw ma. Cɛkɔrɔba ne ti k'i faamuya dɛ. Ayi n'i ɲininka e bɛ ne ka pension di ne ma wa a tɛ mun. Non, hali ka wari di wala. Nu kɛ bɛ nin di nin kɛ i ti kɛ jama diya. Bali bɛ wari bɔ min ka kɛ musokɔrɔba dalen n'olu wari bɔ. I ba ka sa a ka sa a tɛ mun wari tɛ mun i ba ka sa. Ni ba tɛ ne ba tɛ sa ne bɛ taa wari ɲini ka n ba fura ye. E b'o dɔn mun i bɛna dangaden fura. Ne bɛ taa wari ɲini ka n ba fura ye. Dangaden kungo safinɛ kun nka n bɛ k'i sɔrɔ dɔrɔn ko wari tɛ bɔ jahanama de don. Danga yɛrɛ de bɛ ba bɔ walayi ne m'a dɔn bɛ min kɛ. Allô? Cool. Ouais, mais on va choisir là. Je marche bien joli nous s'envoler. On est mis dans la côté mon lobby. Hein? Problème là. Ah. T'as mau dire là. Ye wɛrɛ. Hello. Cɛ bi mun appelle Jurujani la n jɔlen bɛ a mɛnna. Ça ne m'y est. A bɔ ne da la sa ci. C'est plat. Cɛ ne kuma musokɔrɔba ka bana fiya. Wale a ma ɲɛ de ya. A ma ɲɛ. E tɛ ko ba man kɛnɛ ba ko ma ɲɛ. Are i den suba ka diya la are i tulo bɛ na. Wale cɛ wale fana i bɛ na faamuya dɔrɔn. Ayi i na faamuya n bɛ ka fɛn f'i ye i b'i jɔ ba ko bana ma ɲɛ. Mais i fana na kuma in fɔ cogo min na a bɛ na fɔ musokɔrɔba y'a bila de o. Ayisa kuma de don sa. Ne lamɛn sa i b'a dɔn bila min na cɛ vieux ka pension ta kunu cɛ k'a ka na ni wari ye an ka taa musokɔrɔba furakɛ cɛ a bɛ ka ja kɛ. E fa fana ye kafiri ye dɛ. E fa kɔni ye kafiri den de ye barisa imagine a ye pension ta kunu bile b'a kunna mais musokɔrɔba bɛ dɔgɔtɔrɔso la an ka cɛ hali ordonnance a tɛ ka se k'a san. Musokɔrɔba dɛsɛra yɛrɛ la. A dɛsɛra a ma na fɔlɔ mais a bɛ dɔgɔtɔrɔso la ordonnance tɛ ka se ka san i b'a dɔn plan ye min ye n bɛ fɛ han i b'a dɔn sunkurunin ka d'a ye trop. Sunkurunin ninnu ka d'a ye trop. Cɛ o baara ninnu bɛ kɛ ni contrat de ye dɛ. Cɛ contrat ye ne cɛ contrat ye ne cɛ ne ye min kɛ ka kamalen nin na o don ne ye contrat ɲininkali la. Ayi ne ye min da e ka kamalen nin kɛ ne ye contrat ɲininkali kɛ e la. E dun bɛ contrat ko fɔ ne ka bila la. Ayi ne tɛ numéro d'i ma an bɛ taa so de fiyɛ bɛ so a tɛna bɔ i bɛ taa i bɛ plan bɛɛ kɛ tile b'a kunna bi sa n k'a ye pension ta kunu taa dɔrɔn i bɛ a jala dɔrɔn a bɛ wari d'i ma muso den de don. Plan tɔgɔ kana fɔ plan na dɛ i tulo bɛ na. Ne ko ne fiyɛ de kana dɔn ko ne ɲɛ b'a la e bɛna kɛ cogo di. Ni ye sura ni m'i da musokɔrɔba kɛrɛfɛ dɔgɔtɔrɔso la ala k'a fɔ. Ni n taara ni sera de n'a ma sɔn n b'a bula dɛ. Ka jɔn bula. I ka leze kɛ. Wɛrɛ bɛ ne fa bula. A tɛna kɛ ne ka kɔrɔlen dɛ. I da a tɛ bula. Kan ko ye dɔɔnin sa. N tigɛ cogo ma ɲi kɔni. Ayi i tigɛ cogo kɔni o ma deli ka tiɲɛ a ka ɲi ta yɛrɛ. T'a dɔn nin kɔfɛ n'i ka soboli sabara ye. Wala o kɛ. I tɛ na yan mun ya. E bɛ sabati ta cogo di. Yɔrɔ ye denni filɛ ka ko bɛ taa ni yɔrɔ. I kan ka nin nɛgɛ nɛgɛ ne ka taa mission kɛ ka di i n'i ba ma e bɛ ni sabati ta nɔnɔ. N'an ka taa. Yɔrɔ i ko vieux ma deli k'i ye yɔrɔ. Vieux ma deli k'e ye. Cɛ dilan ka ɲɛ dɛ. N'i ye bisi kɛ fara ni k'i faga ko bɛɛ dɔn. Mandi. An tɛ ne fa. Furakɛli la don.
la cɛ wallahi cɛ i b'a dɔn cɛ e cɛ k'a fura ma dɛ wallahi cɛ ne bɛ ka nin fura bɛɛ la a bɛ tɛmɛ se i la fura min wa jumɛn wallahi ya wallahi ne b'a ma se ayo bɛ se i ta ka na ne fara bɛ la ale yɛrɛ n'o bɛɛ la e bɛ se kɔ wala ne bɛ fura de feere janti ka nin mura tɔw de b'a ɲɛ ya Ini yang orang ni. Jadi mana? Ayo bocor. Kawan dari dia. Angkat dulu di dapur mereka dulu. Waduh. Warna ni berapa ni? Ibu berapa mungkin dia? Berapa? Berapa? Ya. What do you think? Ini. Ni Pak. Di sini. Ada orang di. Ada orang dia. Awak. Atau tu kena pelajar lagi. Enggak suruh kena pelajar. Oh, udah ke? Kau kena pelajar. Ya baik. Kita play second hari. Mana sekali? Kata yang buat. Amu bau. Apa lagi? Ayah mu buat. Atasnya. Kata ini yang yang buat. Hah? Yang yang ni. Siapa? Oh, kita mau beli anjing kamu kalau ikan lagi. Alah. Rajilah. Gak tu orang wafat ni. Tiga masa, ibi kiri munu cuy. Dia joli ni ayah bukan ni punya le wuni tu. Kau saya mana? Jol? Hah? Wara ente mana mana afola. Wari tiga na biela na ni. Biela bo. Jele bi bla mission la bi klagi dogo dogo ya. Oh, wana le dumi jogo wafla. Wah, fine, kawasa. Wana ni kemefla. Donc wara be fanga ne dabiri. Sama Ni jo. Ma ni. ye. Wah, ni ma. Ni mu ko ama. Ejota. Musoro ba ka fura wa woron kemenani. Sisan ibe kemefla ni. Nimine follow. Ni sere kwa ni musoro ba ka fura sa ni sere ama. Ha? Ni la ja ka fura sa mi sere sa. Ansa. Kamu ha? Kamu ni na ko ke? Chiragole. Kaya mingi na mano. Ingat dia cuma jangan serang tuh orang nabi. Aku malah. Vie. E ba ka tan. Tipu kan tanga para orang, dan senyo. Ne ma fi wele ti dan adi ne bora so sa 10 minutes plus tard. Ne bina ne ba ka fura war soro.
Ne danga de ne m'o f'i ye dɛ ne danga de ne m'o f'i ye e danga de ne danga de ne m'o f'i ye i yɛrɛ bɛ ka taa mo ka tanga ci la wa n ta bara yɔrɔ la ai jɛnɛma ko danga di i bɛ danga di yɛlɛ no ni y'a ye na dɔrɔn a bɛ ka taa sunkuru bɔ ta e tɛ jɛnatigɛ gɛlɛya sɔrɔ ne bɛ taa na ko danga di yɛlɛ no Wale bila jogon. Emi na. Ya jogon nan sura me. Me mpana bela na. Nse shindo jogon me ya. Wa plan ya. Wala bila wa plan ni ma. Mun daga te jogon ya ne so. Te jogon na fa be gele na. U plan me daga de. Allah Leze. Jogon. Ah. Jogon. Jangan tu amere. ina na mena Ini belah. Yang tu terawal belah. abin ku ima akile kendo Ini macam apa? Ini kurang dengar. Ini cuma dulu dengar. aclarana esa No sé, eso que viene. aclarana esa ala como sa wala mi wa flat ma wala mi wa flat ma aclarana Lagi mana ni? Ini bocil wala. wala wana nti film bini fani boje wala wa flat dura de wala ki Mana boleh? Esa antena nabla. Ina boleh tu sama sa. ay wala nti bore film bini ati wala nti bore ti Mana? ay anga fingi anga ke folo kwa na ga fana club ma Esa, kamu dana bela dua. nda len do elo Ada dah kai. Itu wadi kai. kaya kita wa kasa akla Sama lagi. wala biya fungara ti wala Lezi. Sama tu om. Sama lah om efe. jajang mene fi Rede na ni rumpan ni. Sama sini. Sini tu oma. Sizer wati. sizere Hotel limbe. Hotel limbe. Ha? ega hotel kren fo hotel flo hotel joma bi am plana ibe klen le foni Esa hotel kena fla hotel ni sa. aw marga Oh, yeno. Le bini fi madika tayi. ay ni am ta wat no ni tigni Ami yo sore sizer wati. Ola ame klen yo wai. Wati ma bli umnya. na ba Aduna. ibe ma ta dira Aha. itu dia go Ada do nasi sini. Aha. go do klo Kah. Ante yo na. awa to ni ne ka fiye de bɛ ɲɔgɔn ye sisan Wale. wala jumɛn Wale ka bin na bani ma yani. a kana baga ma cogo di ne ka fiye tɛ yan yɔrɔ dɔn wala ne ka fiye tɛ yan yɔrɔ dɔn donc i bɛ kɔntini kɛ ne la Ijo sa. wala ne m'a fɔ ale kana dusu kɛ cɛkɔrɔba la Ne biso na. ayi non mais ça prouve tout ne jɔlen bɛ yen fɛ min k'i ye i bɛ ka cɛkɔrɔba nɔgɔ bɛ Hey. Ni ma bi afɛn binɛ cɛ i fa kolo kɛ ma fi dɛ. e bɛ Ijo sa. ayi wala donc ne ka fiye de bɛ bɔ sisan Aisa. ah Wale. donc e ka ne ka fiye bulon ka fiye minɛ donc e jarabila ne ka ne ka fiye la quoi Pula wale sa juro wale. ayi ne m'a fɔ an kana ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ ne t'a kalama o ye dabiri de Ai ama ɲɔgɔn koyi. ah Ni y'an sigi yan ne. A nana a tɛmɛtɔ de ko ne fura feerela min bɔra ale fɛ sɔgɔmada la ko ne tɛ yan. Ne b'a fɔ ne de don ko ne ka fura ɲini ale ma. Wale ne foyi t'an tɛ sa ale nana sigi yan nɔ a bɛ ka sɛsini don a yɛrɛ tulo kɔnɔ a bɔ bari fiyɛ. ne fa ma ne fa ma Kara design i ye nin fana kɛ tuguni